Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'o k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma selen. Assurancew ka jɛkulu ɲɛmaaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn Novembre kalo tile 22 ma Hôtel Masalina Bamakɔ kɔnɔna la a tun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigi sen kan n'u k'a ma Journée de l'assurance o bɛna kɛ ka bɛn alamisa don Novembre kalo tile 28 ma Hôtel Radisson Blu la Bamakɔ an ka maa minnu tun b'a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Nin kumaɲɔgɔnya mun n'a bɛnna Mali assurance jɛkulu ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun de walasa ka maaw ladɔnniya Mali assurance jɛkulu kelen no ka don kɛrɛnkɛrɛnnen mun n'a bɛn ni o bɛ assurance tɔgɔ la walasa k'o ɲɛfɔ maaw ye. An ye kunnafonidilaw wele bi kana pour que an ka sigi ka kuma parce que kunnafonidilaw ye an baarakɛɲɔgɔn de ye ka kɔrɔ an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais comme ɲinan an y'a décider k'a fɔ an bɛna tile kelen min sugandilen don k'a di assureurs ma an y'o tile kelen an bɛna organiser alamisa nata donc fo an ka kunnafonidilaw wele ka na ɲɛf'u ɲɛna mun na an bɛn'o kɛ an bɛ min ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ parce que n'an nana a ɲɛf'u ɲɛna an bɛna kɛ min na pour que olu ka kɛ anw ka kumada ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma donc o de y'a to an y'a wele bi an ka makɔnɔ a ka ca makɔnɔ ka ca a ka bon parce que a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ assurance ye fɛn ye min tɛ an ta ye a daminɛ la parce que tubabuw de nana assurance an ka dugu la an kun t'a dɔn même n'an kun bɛ assurance kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ solidarité bɛ yan parce que ni ala ka ni hɛrɛ ta n'a sera mɔgɔ fɛn fɛn ma sigiɲɔgɔnw balimaw teri siraw baarakɛɲɔgɔn siraw furuɲɔgɔn siraw bɛɛ bɛ na k'i dɛmɛ donc o fana ye assurance suguya dɔ ye même ni tubabuw nana min ye o ni an ta in tɛ kelen dɔɔni mais tubabuw ta in nalen komi an t'a dɔn kosɛbɛ anw de ka baara dɔw bi a dun bɛ fɛn caman ye jamana a bɛ fɛn caman ye jamanadenw ye donc fo an ka mɔgɔw wele k'an yɛrɛ yira k'an fɔ nin de bɛ yen nin de bɛ se ka aw lakana nin de bɛ se k'aw kisi nin de bɛ se ka aw tanga aw yɛrɛ b'a kun aw denw aw bolofɛn aw ka sɔrɔda donc fa an ka laɲini ye pour que k'o bɛɛ de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'o faamuya et puis o kɔfɛ fana assurance bɛ se ka baara min kɛ jamana yɛrɛ ye parce que an bɛ mɔgɔw ta baara la an bɛ impôt sara an bɛ taxe sara. Assurance jɛkulu ɲɛmaaba ale y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ nin don in n'a bɛnna de walasa kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ assurancew ani u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya ka sɔrɔ ka d'a kan maaw tɛ ka assurance lajɛ ni lajɛla ɲuman ye walasa o ka se ka bɔ yen u ye nin journée in labɛn n'u k'a ma Journée de l'assurance a labanna k'a fɔ ko assurance kan ka ta bɛɛ lajɛlen de fɛ sɛnɛkɛla mago bɛ assurance la cogo min na bagan marala fana mago bɛ assurance la ka d'a kan sɛnɛkɛla sɛnɛ bɛ se ka tiɲɛ komi baganw bɛ se ka sa aw bɛɛ mago bɛ assurance la. An y'a jateminɛ k'a fɔ assurance ye fɛn dɔ ye a faamuyalenba tɛ an ka jamana kɔnɔ donc a ka kan minnu ka baara ye ka kunnafoni di n'o ye journalistes ye olu k'an dɛmɛ nin baara in na ka se ka maliyɛnw ladɔnniya assurance ye fɛn min ye donc o de kama an ye nin journée k'a kɛ an ni journalistes ka ɲɔgɔn masala voilà. Bon hakilina min ye an bila ka nin journée organiser o y'a ye de k'a fɔ komi n y'a fɔ cogo min an ka baara in dɔnnen tɛ an bɛ yen de ka adamadenw dɛmɛ donc n'i ma faamuya o la n y'a dɔn o ye baara ye dɔɔni donc a ka kan sisan komi an yɛrɛ de ka baara ye an de ka taga ɲɛfɔli kɛ sisan donc o de kama an ye nin journée in instauré pour que an ni an ka clients an ka se ka échange kɛ donc u hakilinata ye min ye u ka besoin ye min ye an k'o faamuya pour que k'u nimisi wasa et n y'a fɔ cogo min fɛnɛ pour que assurance a ka barikaba sɔrɔ ka se ka faso fɛnɛ dɛmɛ barisa bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn sisan k'a fɔ faso besoin bɛ ka dɛmɛ donc assurance jɔyɔrɔba de bɛ o fɛnɛ la mɔgɔ t'o dɔn mais an kan k'an sinsin o fɛnɛ kan. Journée in bɛna kɛ de ayiwa kalo tubabu tile o Novembre kalo tile 28 na Hôtel Radisson na Bamakɔ yan nɔ. Nin kunnafonidi kɛnɛ mun yɛrɛ labɛnna assurance jɛkulu ka ɲɛmaayaso fɛ a kun cɛra ni miniti kelen tasibila ye k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu ni tora kɛlɛ la. Ka bɛn ni Novembre kalo tile 17 ye jɛkulu mun bɛ wele ko sigida yelen olu ye attestation di kɛ k'a ɲɛsin muso ani denmisɛnninw ma
minnu tun bɛ safinɛ kalan na u tilalen kɔ safinɛ kalan na o attestation di kɛra u ma kɛnɛ in yɛrɛ tun denbayalen don ni sigida ɲɛmaw fo ka taa bila minisiri ka ciden na Alihamidu Badeni ani Abdulayi Sogodogo tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Musolaka maa 300 ani maa 60 olu de ye tali kɛ ni kalan na n'o bɛ safinɛ dilanko fɔ ka sabu kɛ sigida yelen maaw ka wulikajɔ ye o de ka dara la ni jɔnjɔndili kɛnɛ bolo da la k'o kɛ ka baaraw kun cɛ. Ni baara ni filɛ nin ye safana gam 4 tubabu safana o b'a fɔ ma savon de lessive eau de javel kabakurunin ani safinɛji tubabu safana barigo kelen n'i y'a ta k'a baara 28 tɔnɔ de b'a sɔrɔ tubabu safana 28 dépense bɔlen e bɛ 28 tɔnɔ sɔrɔ o ye kelen eau de javel produit kilo kelen dépense bɔlen e bɛ 2500 tɔnɔ sɔrɔ kilo kelen safinɛji kilo kelen ni dépense bɔlen bɛ 500 tɔnɔ sɔrɔ kabakurunin bɔrɔ barigo kelen maliyɛn min bɛ kabakuru mɔ 4000 o b'a sɔrɔ mais ne y'a multiplier ka taa 8000 i bɛ 8000 tɔnɔ sɔrɔ a bɛ kɛ ka kabakurunin. N'i ye muso kelen kalan i ye du kalan ka jamana kalan o wale ɲumandɔn foliw kɛla balakaw fɛ ka ɲɛsin o kalanfa ni association sigida yelen maaw ma. U ye nin min daminɛ nin ye ka musow dege safinɛji dilan safinɛw fɛn tɔw bayɛlɛmali a kɛra fini ye o a kɛra fɛn fɛn dumuni fɛn bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmali a diyara an ye a bɛnna an ma an bɛ min ɲini u fɛ a kana danni ma fɛn wɛrɛ bɛ yen u ka fara a kan n'i ye muso kelen dɛmɛ i ye du kelen dɛmɛ i ye sigida kelen dɛmɛ i ye jamana bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Association sigida yelen ka ni wulikajɔ a bɛ don kadara mun kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye ni ka musolakaw dɛmɛ o bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogo min na. Wa an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o an bɛ se ka an sigida yelen an bɛ se ka sen don an ka jamana jɔli la cogo min na an ka association an t'a fɛ k'a kɛ association parce que o récépissé b'an bolo dɔrɔn k'an sigi ten donc an b'a fɛ k'a yira an ka jamanadenw na k'a yira an ka faama na ko an ka association nafa b'an na an bɛ yan wa an b'u ka wele jaabi kuma bɛɛ chaque fois n'u ye wele jaabi jamana in jɔli la an b'u jaabi k'a fɔ ko an bɛ yan donc o de kama an ye nin formation ta k'a di musow ma k'o k'an ka dɛmɛ mois de solati kɔnɔna na. Kalaban mara ɲɛmaw baarako ni bololabaara degeli minisiri ka ciden ni kɛnɛ kan olu ye hakilisigikan fɔ mun bɛ kɔkɔrɔmadonni ko fɔ ka ɲɛsin musolakaw ma ni ka association sigida yelen maaw fo o ka nin wale ɲuman na. N'aw ye projet fɛn fɛn bila sen kan n'aw mɔgɔ jɔra sous-préfecture la kumana k'u ka fɔ aw ɲɛna n'a bɛ se k'aw dɛmɛ cogo o cogo n'aw sera a ma k'a b'o kɛ. Parce que comme Ngoy b'a fɔ cogo min na n'i ye muso dɛmɛ c'est comme si i ye jamana de dɛmɛ. Ale y'a fɔ muso de ye du ye muso yɛrɛ de ye jamana ye muso de ye denw ye parce que n'i ko jamana muso de don denw de don donc n'i ye muso dege bololabaara la a ka se ka dɔɔni kɛ k'a cɛ dɛmɛ ou bien a ka se ka dɔɔni kɛ k'a cɛ dɛmɛ k'a denw ta ne bolo sigi bɛ hɛrɛ bɛ na sigi la lafiya bɛ na sigi la. An bɛ kɛ ni fɔ n baw ye ani kɔrɔmuso ani dɔgɔmuso diplôme min dilen de nin ye fɛn talen ka bila ɲɛ ma papier don mais ani dɔnniya bɛ ka taa papier bɛ bila so kɔnɔ dɔnniya a bɛ pratiquer ni ala sɔnna fɛ don n'a ta nanu fɛ ni association mɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn ye ministère de l'association an bɛna baara ni fɛnw kɛ an bɛ visitew kɛ k'a lajɛ muso minnu ye fɛngɛw sɔrɔ u bɛ yɔrɔ jumɛn u ka baara bɛ yɔrɔ jumɛn na bi jumɛn u ni dɛmɛ jumɛn ka kan an ko b'a yɛrɛ fɔ structure dɔw bɛ yen minnu bɛ dɛmɛw di an b'o de kɛ o fɛngɛ bɛɛ bi na Mali bɛ yɔrɔ min na ni muso dɛmɛna an bɛ taga ɲɛ. Musow ka jɛkulu 5 Kalaban ani Bamako faaba kɔnɔ olu de gɛrɛsɛgɛ donna association sigida yelen maaw ka nin baaradegi kalan na n'o bɛ safinɛ dilanko fɔ. Kabila sigida ɲɛmaw ye kunnafonidi dɔ kɛ ka bɛn novembre kalo tile 21 ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ŋunuŋunu kuma min bɛ sen na k'a fɔ $93 tunun na ka ɲɛfɔli kɛ ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a ko la. Tata Touré ani Samba Traoré tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. An ye lajɛ mun kɛ groupement ninnu fara ɲɔgɔn kan kama a ɲinina commune dugu bɛɛ fɛ groupement de femmes bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni récépissé b'u bolo u kana n'a ye en même temps u bɛɛ ka mɔgɔ 2 bila u ka jɛkulu kɔnɔ ka na réunion na olu nana a bɛ se ka kɛ dɔw ma na mais minnu ye plainte kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na olu yɛrɛ fɔlɔ de sera yan u ka récépissé copie bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ n ka conseiller bolo
donc u ye réunion kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a yirala k'a fɔ u ka fɛnw bɛ yɛlɛma ka kɛ coopérative ye mais o t'a bali ko u bɛɛ tɛ don a la u bɛɛ don a la mais au fil du temps an bɛ coopérative créer pour que k'an bila sariya kɔnɔ parce que coopérative de abritelen don ka activité lucrative mener mais c'est pas les associations o de y'a to a fɔr'u ɲɛna ni olu bɔra ka taa plainte kɛ u dun ye réunion bɛɛ participer n t'a faamuya hakilina min b'a la soit n t'a faamuya bilasirali cogo min b'u la mais an kɔni ka hakilina na u bɛɛ ye kelen ye an t'a fɛ tilali de ka kɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ commune kɔnɔ musow ka formation de bɛ kɛ yan musow bɛ bololabaara kɛ yan musomanin minnu dɛsɛra kalan na olu ka formation bɛ kɛ yan i n'a fɔ galadon i n'a fɔ safunɛ dilan i n'a fɔ transformation agroalimentaire an ka sɛnɛfɛnw bamayɛlɛmali k'u kɛ fɛn dunta ye i n'a fɔ coupe couture n'o ye ka u dege kalali la minɛnw bɛ yan bɛɛ dafalen don an filɛ centre yɛrɛ de cours kɔnɔ centre jɔra k'a ban k'a équiper ka tila ka démarche mener auprès du ministre de la formation professionnelle pour avoir l'agrément décision de création et décision d'ouverture au b'an bolo an jɔlen filɛ centre de kɔnɔ tan centre in kɔni jɔra a bannen don an ye réunion caman kɛ avec les différents groupements de femmes pour que k'u kafo ɲɔgɔn kan an ka se ka bureau dɔ sigi ka gestionnaire dɔ ɲini centre la walasa centre bɛ se k'a ka fonctionnement daminɛ an b'o hukumu de kɔnɔ sisan ne yɛrɛ balila k'a ye journal indépendant kɔnɔ ko centre financement dira ko mais ko c'est resté sans suite ko centre ma jɔ baara in banna c'est 2017 a banna 2017 de kɔnɔ ka na 2018 fan fɛ parce que baara ye retard ta dɔɔni baara yɛrɛ n b'a fɔ baara yɛrɛ banna 2018 de kɔnɔ mais réception PV bɛ yen n'an y'o lajɛ an b'a dɔn date réelle min na réception provisoire kɛra an b'a dɔn ni y'a ye réception provisoire bɛ kɛ o ye ni baara banna ye ni an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka sama-samali ninnu bɔ yen ne tun ka laɲini ye min ye fɛnkɛ sɔrɔlen agrément ni décision d'ouverture sɔrɔlen san tun tɛ ban n'an ma baara daminɛ centre in kɔnɔ parce que an tun y'a projeté ka gestionnaire dɔ recruter pour eux min b'u bilasira ani min b'u ka sɛbɛnkow ɲɛnabɔ walasa baara ka kɛ baara sabatilen a tɛ se ka kɛ dans l'informel. Marakaw ka jɛkuluba ɲɛmaa ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan sigida fɔlɔ la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a fɔ ko ɲɛnajɛba dɔ bɛna kɛ Dakarikaw fɛ o denbaya kalifalen don a la a ye a da sera fɛn wɛrɛ mun fana ma o de ye k'a fɔ u kɛlen don ka baara dɔ sigi sen kan mun bɛna kɛ sababu ye ka maaw dɛmɛ kɛnɛya nasiraw kan an ka Kafunɛ Bacili lamɛn walasa ka faamuyali caman sɔrɔ a ko kun kan. U ka jɛkulu ka baara bolodalenw forobaninw donin kɔfɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 28 tɛmɛnen ye Mali marakaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba Fédération des Soninké du Mali u ka hami an'u ka jɔrɔ o bɛ tali kɛ marakadenw ka ɲɛta ko kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɔgɔn dɛmɛ bɛnkan min baara fana sigira sen kan fara ɲɔgɔn kan tɔn in fɛ u wasara ni o ye tɔndenya kɔfɛ a bɛ daga marakaden ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye dɔ ka se ka taa u ka san furakɛli musaka la. Nisɔndiyako filanan min b'an bolo bi wula in na o ye mutualité an ye lancement min kɛ le 28 an y'a da jama tulo kan ko an bɛna na an ye convention signé ni mutualité malienne ye o convention kɔnɔna ye mun ye ka se ka assurance di mɔgɔ mɔgɔ b'an ka plateforme kan ni n ko mɔgɔ mɔgɔ a tɛ kɛ komi marakaden dama don parce que volet dɔ b'an bolo o ye volet de développement ye o volet bɛ taa projet déployer région ni localité kɔnɔna na o volet kɔnɔna la hali ni association min tɛ maraka association dama ye n'i bɛ ka développement kɛ forage ko ni ka taa projet piloter e bɛ se k'o yɔrɔ plateforme signer donc mɔgɔ mɔgɔ kɔni b'anw ka plateforme kan an bɛ bi don min na association 50 de kɔ de y'an ka plateforme signer maraka communauté min bɛ Mali kɔnɔ maraka communauté min répertorié no 46 de répertorié no mais 40 de anw bɛ ɲɔgɔn fɛ donc c'est pour que k'a yira u la k'a fɔ o mɔgɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ u bɛɛ bɛ se ka assurance ta. Assurance yɛrɛ critère ye jumɛn ye 500 o ye inscription ye o bɛ sara siɲɛ kelen pep donc n'i nana n'i ye 500 sara o tɛ mɔgɔ kelen dɛ o ye famille de ye c'est comme dutigi a n'a muso 2 ou bien 3 a n'a den 10 ou bien 15 a bɛ 500 sara siɲɛ kelen
ka se k'a ka famille inscrit. Kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ Fédération des Soninké du Mali faraɲɔgɔn kantɔn u y'u ka baara bolodalen dɔ jira min tɔgɔ dara Nama Sane o bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka bonyamasegin ani wale ɲuman dɔn kɛ marakadenw ye minnu ka seko n'u ka dɔnkow walankatara diɲɛ ɲɛfɛ o baaraw bɛna kɛ ka sanga ni novamburu kalo tile 30 nata ye Sénégal faaba la Dakar seko ni dɔnko kɛnɛba dɔ kan. Donc an ye an balima journaliste wele pour que ka se ka kunnafoni da aw tulo kan. A nisɔndiya ko kun fila bɛ an bolo nisɔndiya fɔlɔ o ye an balimakɛ bɔra Sénégal ko o bɛ ka événement dɔ organiser yen nɔ k'o tɔgɔ ko Nama Sane a bɛ kɛ novembre kalo tile 30 o événement ye mun ye c'est que marakaden fɛn fɛn bɛ yen n'u jɔyɔrɔ ka bon a kɛra affaire ye o a kɛra association ye o a kɛra secteur fɛn fɛn ye ne o marakaden ninnu jɔyɔrɔ ka bon diɲɛ taali la ɲɛfɛ u bɛ na prix di kɛ olu ma. Donc, dugu bɛɛ b'a la événement organisé le dugu naani b'a la notamment Mali b'a la Sénégal b'a la Gambie b'a la Mauritanie b'a la. Donc an nisɔndiyalen ye message sɔrɔ k'a fɔ k'u ye u ka choix da an kan u y'an sugandi k'a fɔ ko anw de bɛ kɛ u ka événement marraine ye. Donc u ye ne choisi k'a fɔ ko n ka kɛ marraine ye kalo tile novembre kalo tile 30 an ka se ka taa yen k'u dɛmɛ ka ni événement ba in organiser. Événement in dugu naani in bɛɛ welelen no a la Gambikaw yɛrɛ ko k'u bɛ mɔgɔ 200 ɲɔgɔn ci u ma ka na ye maliyɛnw fana ka délégation kan ka taa dugu tɔ dɔw bɛ ka bɔ Faransi dugu tɔ ninnu fɛn o fɛn ni maliyɛn maraka communauté ka ca yen u bɛɛ k'u bɛ mɔgɔ d'u ma u ka se ka événement in u ka se ka an k'u dɛmɛ k'a sankɔrɔta. Marakadenw ka laadaw an'u ka taabolow makarani ye Fédération des Soninké du Mali jɔrɔnankoba ye o de kama ninkura fiyɛli u ka laadaw la o bɛna ta k'a don ba la marakadenw fɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ani Kafunɛ Bacili bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Niger jamana kɔnɔ fɛɛrɛ bɛna kɛ ka yɛlɛma kura don Niger jamana jɔnjɔn hymne national la san 60 tɛmɛnen kɔfɛ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la Niger jamana maa ɲɛmaw y'a kanu ni k'u ka jamana jɔnjɔn yɛlɛma jɔnjɔn min ni a dara k'a lakodɔn ka kɛ Niger jamana jɔnjɔn ye ka sanga ni u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don dugujɛ ye san 1960 san yɛlɛma ka se ka don Niger jamana jɔnjɔn hymne national dacogo la a laɲini ye fɛn min ye jɔnjɔn in kɔnɔkuma dɔw ni olu bɛ hakili jigin kɛ ka ɲɛsin Niger ka jɔnya kuma ma Faransi jamana bolo walasa ka se ka o hakili jigin bɛɛ lajɛlen joshi ka bɔ yen a yirala k'a fɔ Niger jamana kɔnɔden dɔw fɛ ko jɔnjɔn in fan dɔw bɛ yen nɔ ko yɔrɔw bɛ lagosi caman se jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɔnjɔn in kuma ɲɛ dakuru ɲɛ 3nan na 4nan o min bɛ kuma jamana kɔnɔdenw kan kuma na waati sera a ka kan yɛlɛma ka se ka don hymne national jɔnjɔn in dacogo la jamana kɔnɔdenw bɛ u yɛrɛ ye jɔnjɔn min kɔnɔ a ka kɛ jɔnjɔn min ni o fana bɛna ba don Niger jamana ka seko ani dɔnko la ani ka hakili jigin kɛ ka tasibila kɛ u ka fɛnkɔrɔ maralenw na Niger jamana ministri min ni o ka caw bɛnnen don seko ni dɔnko yiriwali ma Asumana Malan Isa ale ye dantigɛli dɔ kɛ jabaranisoba sanfɛ walasa ka ɲɛfɔli kɛ sigi dɔ kɔ jaabi la sigi min ni o kɛra jamana ɲɛma Muhamadu Isufu ani jɛkulu fɛ jɛkulu min ni olu ka caw bi ɲɛsin yɛlɛmakura doni na Niger jamana jɔnjɔn dacogo la a ka dantigɛli senfɛ a y'a jira k'a fɔ jɛkulu min ni o sigira sen kan walasa ka se ka yɛlɛmakura don jɔnjɔn in dako la ko o kɔnɔma tɔndenw bɛna tali kɛ gouvernement maa dɔw kan ani maaw la minnu ni olu ka dɔnniw kankuruyalen don ka ɲɛsin dɔnkiliko composition ani a sɛbɛn cogo ma o kunnafoni dara ka bɛn alamusa tɛmɛnen ma. Congo RDC jamana kɔnɔ ka bɛn ni alamisadon novembre kalo tile 21 ye jamana minisiri dɔ ni a jɛɲɔgɔnw ɲangira k'u nɔyera Vijana kɛnɛyasoba maa ɲɛma dɔ ka fali la minisiri Doli Makambo sɔrasiya kiri tigilamɔgɔw ye Doli Makambo ni a nɔfɛmaw ɲang ni ka ɲangili bere fariman da u kun a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ ka sanga ni basigi tiɲɛni ye centre de santé Vijama dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ Kinshasa kɔnɔ ni kɛnɛyaso in dagayɔrɔ bɛnnen don Kinshasa ma ɲɔgɔn faamuyabaliya min tɛmɛna o kɛnɛyaso maa ɲɛmaw
ɲɛmaw ani jamana minisiri jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri min ni o ka caw bɛnnen don Kinshasa dugu kɔnɔna kunkankokow ɲɛnabɔli ma. Ɲɔgɔn faamuyabaliya in senfɛ minisiri boli makanbo nɔfɛ mɔgɔw la polisi kelen bɛ ale ye mugujugu dayɛlɛ ka ɲɛsin kɛnɛyaso in ma ɲɛma dɔ ma min ni tigɛra o yɔrɔnin bɛɛ. Polisi min ni o kɛra sababu ye ni ka Vijana kɛnɛyaso ma ɲɛma dɔ nin bin a ɲangira kiiri tigilamɔgɔw fɛ a si kaso la ka labana k'a ka polisiya jala bɔsi la ka bɛn ni alamisadon de ka sanga ni sɛgɛsɛgɛliw jaabi ye. Sɔrasiya kiiritigɛsoba ye jalaki bin Kinshasa dugu kɔnɔna kunkankoko ɲɛnabɔba minisiri fɛ boli makanbo k'a nɔ yera kɛnɛyaso in ma ɲɛma ka faliko la ko kuma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yera ni ɲɔgɔnna janfa la min ni sariya ti ta min man ka kɛ a yɛrɛ ka ko kɛta ye ka da a jɔyɔrɔ kan ko kuma na k'a bi ɲangi. O de la ɲangili bere tara ka da kun ani maa o maa n'o de kɛra sababu ye k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya walasa ka se ka nin bɔn. U jalakira san 2 ka se san 10 na u bi n'o kɛ datugunen kaso bon kɔnɔ kiiri ka bolo kan. Kongo Brazzaville kɔnɔ sanji lahawta ye tiɲɛniba kɛ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ dɔw bɔnɛ u niw na ani ka maa caman sigiyɔrɔw yɛlɛma. A bɛ taa se fo maa 10,000 na n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ k'a sababu kɛ jizon ka tiɲɛni ye Kongo Brazzaville kɔnɔ. Ni ji y'a tɛmɛsira bila ni ka don mɔgɔw kan ka niw bɔn ka tiɲɛniw kɛ ka taa ni sɛnɛkɛfɛnw mumɛw ye. Sow kuma tɛ fɔ kalanyɔrɔw kɛrɛbɛ tɛ. Sanji lahawta in tiɲɛni n'o ye a bɛɛ lajɛlen de daji ka sanga ni o kasara de min kɛra sababu ye ka nin caman bɔn. Jamana ma ɲɛmaw ye sariya dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin kasara kunbɛli ani kasara ye minnu sɔrɔ ka ɲɛsin olu dɛmɛ ɲɔgɔnyali ma ni adamadenya dɛmɛ caman laseli. O kadara kɔnɔ maa minnu niw kisira n'u sigiyɔrɔw yɛlɛmana ka bɔ kasara in kɛyɔrɔ la n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya bɛ na ɲɛsin olu ma. Dugu 2 mumɛ Kongo babolo fɛ o de dajira sanji kasara in sababu la. Adamadenya dɛmɛtɔn camanw i n'a fɔ komi PAM ani dɛmɛbaga jɛkulu caman wɛrɛ olu y'a kanu ka don mɔgɔw jigikɔrɔ sanji kasara ye minnu sɔrɔ walasa ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya lase u ma ni balofɛnw caman dili ye. Darɔ dumunifɛn tɔni 100 o tilara maa 8,000 ni ɲɔgɔn cɛ Likuala dugu kɔnɔ. Sanji in kasara kɛra sababu ye ni ka nin camanw bɔn nka hali bina ka biya maa hakɛya minnu ni olu nin tora kasara in na o da ma se ka fɔ jamana maa ɲɛmaw fɛ. Mayoti jamana kunkan jateminɛ jɛkulu dɔ sigira Faransi jamana ani Komor jamana fɛ baaraba min ta ko fɔlɔ kunnun donnen don Faransi jamana ani Komor jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jateminɛ jɛkulu min sigilen don sen kan jamana kofɔlen 2 ninnu fɛ Mayoti dugu dɛmɛliko kama olu ka lajɛrɛba sigi ko fɔlɔ kun cɛra. Jateminɛ jɛkulu min sigira sen kan Faransi ani Komor fɛ ka bɛn ni alamisadon Novembre kalo tile 21 ye Morini a kɔnɔ kuma kun bɛ tali kɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya babu de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Komor jamanaw ka ɲɛta sabatiliko ɲuman baaraw ma. O de kadara kɔnɔ Faransi jamana ye i bolo bila a jufa la k'a bɔ k'a ton ni euro wari miliyɔn 150 ye k'o ta k'o di Komor jamanaw ma san 3 baara bolodalen ka dangɛnɛmaya ni a ye min min ɲɛsin dɛmɛ ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ buna adamadenninw yɔrɔ. Sigiba min ni o kɛra Faransi jamana ani Komor jamanaw ka cidenw fɛ a ye Komor jamana maa ɲɛmaw ani Faransi jamana maa ɲɛmaw caman fara ɲɔgɔn kan sigi la. Nabagaw caman bɔra Mayoti fana kan na ka sanga ni bɛnkan sɛbɛn dɔ de tɛgɛnɔ bilali ye ka bɛn juillet kalo tile 22 tɛmɛnen ma min tɛgɛnɔ bilara jamana kofɔlen 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Faransi jamana ani Komor. O bɛnkan sɛbɛn de baara bolodalenw dangɛnɛmayatɔ ye nin baara in kuncɛli kɛnɛ kan da sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mayoti kunkankokow de ma ani dɛmɛ bɛ se ka lase cogo min maa minnu fana bɛ yen ni olu gwɛnna ka bɔ Mayoti olu kunkankoko fana fɔra kɛnɛ kan. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye hakili jigin kɛ lahalayaw ani laɲiniw caman kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mayoti kunkankoko kan ani a kɔnɔma gɛnenw ka bɛn ni alamisadon ye bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ tɛgɛnɔ bilara Faransi jamana ani Komor jamana ɲɛma fɛ min bɛna tali kɛ bɛnkan wɛrɛw kun kan Faransi jamana ani Komor ni ɲɔgɔn cɛ. États-Unis jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw kadara kɔnɔ kɛnɛ min sigira sen kan walasa ka se ka jamana ɲɛma Donald Trump wele bɔgɔ jeninin kan k'a dɔrɔn ɲininka ka sanga ni jalakili ani sigasiganaw ye minnu talen don ka ɲɛsin a ma. O sɛgɛsɛgɛli baaraw de kadara kɔnɔ Démocrate wasaden min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli ma ale ye jamana ɲɛma Donald Trump jalaki k'a fɔ ko sigana minnu ni olu talen don ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma k'o siganaw ka jugu kosɛbɛ ka tɛmɛ waleyaw kan waleya minnu ni olu kɛra jamana ɲɛmaakɔrɔ Richard Nixon fɛ. Sɛgɛsɛgɛli baara ninnu de sen fɛ Adam Schiff
ni ale de ɲɛsinin no sɛgɛsɛgɛli baara nunu ma ni demokrati wasaden do. Ale ye jamana ɲɛma Donald Trump ka sigana walew ani jamana ɲɛmakɔrɔ Richard Nixon ka lahalayaw ta ni k'u sanga ɲɔgɔn ma. États-Unis jamana tarikuw la jamana ɲɛma kelen min ye a tɛgɛ bɔ fanga kan ka jɔyɔrɔ bila jamana ɲɛmaaya la ka bɛn ni san 1974 san ye. Demokratiw kɔni bɛ ka sigasigana de ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma Donald Trump ma k'a fɔ a nɔyera dansago baara camanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ min ni o kan ka ɲɛsin sɔrasiya ma ni o musakako babu tara ka don ba la kɔngɛrɛ senfɛ n'a bɛ t'i jɔ dolari wari la fo $400,000 na k'o baara bolodalen jɔsira jamana ɲɛma Donald Trump fɛ. Nka jamana ɲɛma yɛrɛ ka fɔ la k'a weleli min kɔni kɛra darɔ ɲiningali kadara kɔnɔ k'o kɛra ko bɛnta ye nka ko jalaki ani sigana o sigana ni o bɛ ka taga ɲɛsin ale ma k'a tiɲɛ ka dɔgɔn ko baw jugukanw don. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ. An ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.